be bo wati na basfe kuntula ube ini mana na kana ni masoro mali kuna fon tv invité amna ya représenter donc mo wadi kay ire da ko donc invité bi toni jam ani kabara donc ça fait rien femme il y a fois njaw ga do ko aywa nia Segou Sala do ba forma ko mo gomay ala de kay Segou Sala ay jamu inde sala yo awo anga akoe awo jamu sala awo ube na ka de bi to ke Segou Sala e bi jamu nga mo gomay awo awo sino ato angu to ni no ay de ugato nyaye ne che o ga de jamu yara de ma ugato nyaye ne awo donc Segou Sala de bambulo kene kono bi ko sebe Segou Sala bismillah ina na wole jam ajarani abena uma donc comme i représenter Segou Sala mo may Segou Sala mo may amata mo may sa mo may bismillah saha i to fo e ka bara me ne ka bara bon akuma mono wallahi parce que muna nanga fo je suis artiste interprète et animateur à bana parce que ne ya fo photo ko doina ay parce que ni foni ni na zakani oh ne nyogolombo ne kalan nga mamogo la yele kalan ne nyogolombo la nti mala yele la ni afamu ni ka nyogolombo kalan ka genetique tableau fo kam mauladi kam mau blasra kam go bo juguman sraka ko bla nyuman sraka kam mau waju ane mo ne waju la de quoi ya fam menti mo la yele la ay mais là faut bole ko imurisi te mo la yele male ko ne kuma genetique tableau ka genetique tableau ke chuma o ko na genetique tableau ke chuma awo ça fait ni nga fin clanté nga bara ere kemegeme sarala bi ko non don be pasina do kuma inde kan wo kuma d'accord amen te ben ko fa kuma la mala de ka da ko man du fa da ko ni mo mo may igogo ye chati de kan ya kalali awo donc fora ka ba ye chati kan ye professionnel di mana chati la awo donc ite mo la yele anti so la radi awo parce que kene du ya nga yele nga yele ni mo ko man kala sera mo ko la yele abe ay abe biaw nga yele mais min fe ndarga mo ma fa no de fam ika mo la di kon nala ani ka blasrali kon nala a ketugo ni a fotugo abse ka mo la yele mais ibora ka mo min fo sa ko imurisi nete imurisi ba tene be mali kono am domne ko bi be mo la yele beni ka baradu mais nete imurisi ne comédien interprète John Gilen Fola comédien wa imurisi comédien anya fié to comme na dron ça dit que comédien ne be par exemple ni entrant korolo na sani côté ta ka laje côté ba ibe côté de unyi do me ka hono donc libi ka hono dugube bala mais côté kon na la nyogolon bi bo o nyogolon mimbi bo côté kon na law abe la dili bu mo la di de dro ita so fe no be ka dugula dugu de no fe mi mo kelenti se ka la jo ka fa na ko karsa bi kan ngani mayne mais kulenga ni yela kon na la u ba dénoncer arab na ye ka fo
ko nunu kamene de ma e ma bamono ma fa ko ma be fili ini yoro to manga ini yoro kuma te filoma aha weche ya isawa ko sebe donc comédien ka bara yi ka do podo kono ka mo do blasira ka sadi ka mo waju quoi oni ina fo san ko mumbe merci wati na ko wati na ma wati kan ma wati ka don ga fo ni wati ne be ni wati kuma ga fo mawe minu dusu lendo ulu takada min ta dalilo fana aywa ko ulu al salu ka do faraka ka kila ka mo la so mi fene ka mo la so mi ni mi ka ke ne ni ngona mi ka ka dro ni mi so ka ke wona ni nkera dro ni mi ke komi jamana kuma ma no sinon ne bulu artiste ikra donc de la wo ikra comédien wo ikra plasticien fin mo be ka création ke prophétie doni ba tiki ka bara la quoi nengo prophétie doni wali juya doni ba la quoi wali juya ba la quoi parce que yoro wali jube ko do le mi obe ko janna taw ubo oluye ubi soma fe uba fo ba dénoncer ne fena adam ne o wati nga kata ka do théâtre konona la ka se bima professionnellement mais c'est ga fo nga kala ni nga bara konona la théâtre kala sadigi mbi kala ndam na wati na kana bla bila niya alaje abeta a jofo 100 ans ani duru 100 ans woro bonyongola oye carrière pour sadige oye nketo ngelenga akalanda mine kwa sinon oye nsoro ala sinon on ye tanti amina khadim folo no ye nous les enfants là connait adim folo on ye tanti amina de on a fait tanti amina ye voilà c'est des enfants hein il y a ça on a fait tanti amina ye d'accord ye doke mo ko mayne mo ko mayni iwa kalama ne bese ka fo arbe ne jella ne wolola artisu de cela o de c'est la venia famu ene artisia bora sodi merci o bala fa yewa ne fate artisi ne fane artisu be barake ibadu ne bate artisi o koni o ta fanshi de ke o te ar fanshi ke ya fo ko famna mais yoro sadege ibise ka bange jelu du kono ngai ti jele yake odo ibise ka bange comédien du kono te comédien yake ko sebe mais ni bangera comédien quartier la ou be comédien carré kono ni alama faraga be ka comédien wallahi o ko be kanu ngabara de ya ça ni ma fm kanu ibise ko de ke parce que nene wo menga parcours era fo ano ambesi ani no ne école mi era ke folo bomo ya ebe mali era kono folo ne école mi ke yene ne be defu soro abso ngasi école wolon vla fo tan wona mo ma yo nya fo ke problème ta na ga jangu jugu aya fo école ta fo kana comme circonstance jumenga ay parce que yala ka se defu ma ay école tan ke cela veut dire que école sautant cela abso ngo boda on t'a fait adam ne ye bon nyanga préparer nege Ismaël Jawara la nya damne Ismaël Jawara 15 ans mugu parce que nere baraji kay préparer la dongo do ne kuma fo so madame ni sara finalement madame somo be sara fo madame yara sara domina we ne tegam na ta ko lo tara ga fo madame ngo fo masa ya be fani dai na be fani dai ha mo mai donc ne somo ya décider ko ne nchani be ni dugu na atna kalanke we mbla kata gundam kelengele awo ha mo mai ne sans ba ka gundam école 3 la antu me quartier mena abu fo quartier na ko alfahu awo anga fulbe alfahu ba ko ba bela jele voilà ya fam ne sans ba de kay ne sigina hana bo ko nana 4 années damné bon ouais parce que intara segi première année ka gunami ni deuxième année ke ka troisième année ke tu me kalange normalement parce que tu ntara di mima o yen tonton ni ba le fe non an ni fale bobu ku la kalange ali
a fatura sala ka hinala amia o yɔrɔso joli école saba fila fɔlɔ ayi awɔ n seginne ka na de sisan o de bɛna kɛ saba ye voilà n seginne n taara ka taa 4 année kɛ école de base Badenya Badenya ka di a filɛ 15 ans mugu ni wallahi Badenya ka di an ka foli 15 ans mugu ka bɛɛ lajɛlen n ye 4 année kɛ yen ka 5 année kɛ yen n nana n ka 5 année tɔ laban Dawudabugu seconde sigili la min filɛ nin ye gitɔrɔnda la nin Dalabugu école-soba ayi école-soba tɛ seconde sigili dɔ fana bɛ yen awɔ seconde sigili bɛ yen école-soba bɛ yen n y'a faamu awɔ an ka taa n'a mɔgɔ ma ɲi o seconde sigili la an ka directeur tun ye Madu Keyita de ye i bɛ ka dɔgɔnin ala de ka ɲi n ye CP sɔrɔ ale de bolo yen donc n ye CP kɛ yen n ye CP sɔrɔ nin bɛɛ y'a sɔrɔ ne bɛ kalan kɛ j'étais tellement intelligent n bɛ kalan kɛ société mais ne ye CP sɔrɔ dɔrɔn ne ko non n ko ne tilala n tilala école la quoi terminal nin ye kalan bannen de ye pewu parce que si bɛɛ tun tɛ CP sɔrɔ wagati wallahi ne fa taara ka taa ne don Balo ka école la école de base Sabu Ɲuman ala Balo fɛ yen ne y'a mɛn adamadenya Sabu Ɲuman don ne taalen Balo fɛ yen n'i y'a ta n'i ye mɔgɔ ma ɲi ka fɛn lajɛ a ye école fɛn fɛn kɛ a bɛɛ n'a tɔgɔ don yɔrɔ dɛ ne taara Sabu Ɲuman na 7e san 1 7e san 2 Balo yɛrɛ ko ne somɔgɔw ma ko wari ka d'ale ye dɛ mais ko nin cɛnin tɛ se ka mara nin tɛ kalan kɛ ko nin tɛ kalan kɛ ne bɔra yen ka segin ka na seconde sigili la nɔ la tuguni ka na 8e kɛ yen Sabu Ɲuman la ayi seconde sigili la seconde sigili la o joli seconde sigili kɛra 2 o tɛ 6 ye o fana ni san 1 de kɛ yen an bɔra Darabugu la ka yɛlɛma Ɲamakɔrɔ i y'a faamu école dɔ tun bɛ yen n bɛna 9e kɛ yen nɔ n ye à peu près 3 mois 4 mois cours ta olu fɛ Fasama kɛ école Danaya mafia Sabu Ɲuman Danaya Badenya janto yɛrɛ la Badenya sigiɲɔgɔnya miiri a ma fɛn kɛ fana ka école de kasi o tɛ Danaya ye o kɔni 7 mais i yɛrɛ bɛ 6e i bɛ 7e na ayi 8e a ma passé nin na o ayi i passé o la n passera 8e na sisan tɛgɛrɛ kan ka f'i ye c'est-à-dire n passera ka bɔ 9e na 7e na ka taa 8e na sisan quoi bon n kuna taa 9e de kɛ yan fɛ o ɲɛ ma sɔrɔ parce que ne tun bɛ fɛ ka 8e pan de o parce que ne taara 8e de la sisan ne bɛ fɛ ka pan quoi n'i y'a faamu sisan e ni mɔgɔ ye prémani kɛ sisan est ce que n dɔw tun tɛ fɛn na université la e ka ni kɔrɔtɔra ma i tɛna n jabɔ fa ka école ta ma bɔ parce que ne nana don kɛlɛw ni fɛngɛw la fɛngɛ la Ɲamakɔrɔ ye n fa dɔgɔnin dɔ bɛ yen nɔ o nana n minɛ ko ne ma bɔ nin yɔrɔ in na o ye n don kumuna kosɛbɛ ka segin ne nɔ la Bagadaji n taalen Bagadaji u taara n don école dɔ la yen ko OPAM i bɛ OPAM dɔn wa aya ka ɲi n taalen OPAM na 8e an ye premier trimestre kɛ ka 2e trimestre kɛ 3e trimestre o ma se fɔlɔ surveillant min tun bɛ yen nɔ an tun b'a fɔ a ma ko Dasi a ye an ka directeur tun ye Jabate de Ala ka hinɛ a la Jabate taara François nana u ye liste bɔ kan anw bɛɛ gɛnna ka bɔ école la a y'a sɔrɔ école yɛrɛ ma bila yɛrɛ école bɛ mais aw gɛnna awɔ anw gɛnna évaluation yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ anw gɛnna cela veut dire aw gɛnni de sera ayi dɛ ne b'o gɛlɛya wa o joli de segin san ma yɛlɛma ne fana m'a fɔ so ko n gɛnna o an ye san tɔni kɛ ten san yɛlɛmara n tagara Misira école la yɛrɛ cours F la ayi dɛ bon ɲɛ bɛ nin ɲɛ nin bɛɛ kɛ han n mamuso o de k'i kɔkɔrɔma don voilà ale de bɛ n kɔkɔrɔma don ale b'a wari bɔ a y'a sɔrɔ n fa yɛrɛ kɔni hali da tɛ ne ka kalanko la tuguni ne mamuso de b'a wari bɔ n kɔrɔmuso dɔ bɛ yen Aminta ko u b'a fɔ a ma ko Aminta Sango dɔw b'a fɔ ko Amisek ne n'ale de ye guna min kɛ ɲɔgɔn fɛ wa hali bi n bɔra a ka so de ka sɔrɔ ka se yan nɔ Amisek wallahi ale de tun b'a kursiw n'a fɛnw Ala ne barika awɔ ale de b'a kursi n'a fɛnw bɛɛ kɛ n'i y'a ye bi n kalanna grâce à elle ani n mamuso ka wari awɔ Amisek donc n taara cours F la Misira n taara 9e daminɛ yen ça n'a pas marché
Yoro o gala o joli. Ay O te kono to voilà, tant la République là, école de la République. Pop Min fleur na assemblée créée. ne belebele fole République du Mali. Nye sanglenga na dara tu sabu durante de nga foli baye mfado. Sabu durante mi me dongle da. Ami de ni na frère Mahamad durante Segou o fado. Donc sabu nye sanglenga sabu bulu. Yani samyelema et sans le marare résultat bora ma defu soro sabu mitera dimiso nana o dimiso ne nege kan nege pof nye defu soro ay jimi kan fu mais ne be defu soro wati mi anga anglais monsieur dotumbe no ko Shaka Kulubali ne na be fly ne be defu soro wati mi na ne ne munu CP soro nyon fa o bekla l'université là FGP 4 ans. Ah oui, on me barraine là, on ne regarde fou, ne regarde fou ça. Tiens, mon romain. Mais Dieu merci. Azro, bon, ne be fou sur on ni comédien on debi boroke, ni animateur on debi boroke, les Massa Kulubali, nji Yakuba Traoré nunu, Salfou Traoré, Mudubo Sanoko, renouveau. Tiens, yera là. Iba Diallo, Maru Maïga nunu, Mao nunu, Kola Cissé nunu, Foussène Lago nunu, ne men nunu a teouli, Baraji. Ou meta de le tibo en carré de con ne de buka teuli buka chimisa nunke namuri jabate nu pep mega carré con donc oye théâtre ton kanon dona ya donc ntara ina concours ke Dawda Kulubali abla koné ni formation ko lubulo ni concours ke ni concours soro donc ça c'est fait ça au Kara en 2008 au Kara 2008 de azro ne munu e CP soro nyo fa lu kono be barain de la science o e be barain avec la nyina ne be ka la ma utekele e mo mangana wallahi bon ni do fana e CP soro nyo fa o lu fana be sugu ba kon nala commerçant kala commerçant un commerçant tout awo ndo Alvin Choko ere o doy am bet me karagale ngono anye ko luke Alvin Choko awo siri joba Alvin Choko awo mama nyangandu hop dawra bula tem fana dala jane we do ani ko nunu bega nyon fe a chena mo ma ye janjo ke an demi anye ina concours ke o sorola anye ina ke ala barkala mais ina fana ta ma ken nyon na ide ay ina la non amakati mais ina 3 jours là ntu me fe ka muruti ah fi muruti la ça non ntu me fe ka muruti il redouble wala me redouble 3 jours là ngir redouble la mafia mais ma muruti ntu me fe ka muruti de parce que sininga do de foranye ngi jore ebra mami o fanya muso wado be ina la ko awajan ale de me ang be klela do ale fe no aka kini mi na ambadu awajan ne sininga fanya awajan fo le lo info ina kono awo ale de sininga mariati awajan ko tewa awo ale de sininga fanya mais ne reba do ne ka chomeli de ne la redoubler quoi parce que ntu me chomeli ke sino kala nga bale atnte ntu me chomeli ke ode yake d'accord ala barka lan kala ina la ka kala ta conservatoire la yaiwa temo ntara donge no mais ko fen na bo ala na ka ko yi ni bana soro ndo se ka donge tuguni donc mfana afo mo yo don harami na wotade honi de sami harami mais do ne ko ma haram do parce que ne na ki abene bana famna ay 2008 wa ko gara ina ta damnari 2008 de gara ina ta damnari o gara ina damnari 2008 gara ina damnari 2008 asro parcours bi ka bawo 8 de hando na professionnel la quoi donc parcours be ko na la staka ye ay de da bala en 2008 ni sante demsen do wala sul makla ko la aha san wolo blani dona 2008 ni sante sanjul 2008 ni sante c'est Santanduru o tesa ana aussi ma classe so ko ni dokera no ye doke mo le son atavo bona ngana no be fe gele o be c'est dit la didango so ra kono we toro do so ra kono fem voilà suisse akado nga fo neni wati peke mais ni ko ndo ko fem il y a plein d'autres là qu'on a là
par exemple si imam so yideme awo eso be ko faut que dian wuli fɛn fila bɛ yen mɔgɔw tɛ ɲinɛ o kɔ koyi ɲuman ni juguman n'a sɔrɔ i bɛ gɛlɛya kɔni na gɛlɛya wagati fɛn fɛn mana i sɔrɔ i tɛ ɲinɛ o fila kɔ bon sisan aw bɛ fɛ k'a dɔn nin parcours in bɛɛ kɔnɔ ne ye gɛlɛya mun sɔrɔ gɛlɛya ayi gɛlɛya banna ye kuma min yɛrɛ fɔra aw ɲɛna gɛlɛya bɛ tɛmɛ o kan mais gɛlɛya in tun ye ne yɛrɛ ka gɛlɛya de ye quoi ne tun ka sɔn dɔrɔn ka kalan kɛ awɔ Awajan o y'o fɔ n ye dɛ bon au kɛra troisième année là parce que en réalité troisième année là an ka ina troisième année ne yɛrɛ de tun y'a décidé ne ni minnu bɛ classe kelen kɔnɔ ne n'u bɛ bɔ classe kelen kɔnɔ quoi peut-être u tulo bɛ n na sisan mais o tun ye ne ka ambition quoi mun na parce que fɛn dɔ tendance fila de tun bɛ classe in kɔnɔna la bon ne tɛ o fɛn ninnu fɛ classe kɔnɔ quoi fadenya ni fadenya daminɛna école la dɔrɔn non ne bɛ bɔ a la mais mɔgɔ ma ɲi fɛn fɛn bɛ ni fadenya to lesa fɛn ka di awɔ fadenya musoman o ka ɲi nin nɔ mais a cɛman o man ɲi ka fadenya kɛ n ka tɛmɛ karisa la n bɛ fadenya kɛ karisa ye nin kɛ fo n yɛrɛ fana k'a kɛ i y'a faamu c'est à dire que kɛ hasidi ye kana kɛ mɔgɔ mako sa hasidi kana kɛ ɲɛngo ye faire mieux que l'autre i y'a faamu o ka di ala ye ka tɛmɛ ne ti fɛ nin ka kɛ quoi ou bien karisa ye nin kɛ a n'a man kan ne de n'a ka kan donc ne nana jateminɛ min bɛ ne arranger ani min bɛ ne dɛmɛ o ye pour que ne ni ninnu ka to ɲɔgɔn bolo olu ka taa c'est à dire que u ka to n'u dama ye ne fana ka to n dama la an bɛ mɔgɔya kɛ ten tɔ a bɛɛ bɛnnen don ne ma sinon i n'a la fadenya tun bɛ ne ni mɔgɔ kelen de cɛ wa o yɛrɛ o ye fadenya musoman de ye o tɛ cɛman ye dɛ o ye musoman de ye an b'a kɛ an bɛ ɲɔgɔn na yɛlɛ o ye Jakarija Dunbiya ye Isa Laloma ale kɔni faden kelen min bɛ na hali diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o y'ale kelen de awɔ cogo di sisan a ye ina diplôme sɔrɔ n ɲɛ a ma mention sɔrɔ mais ne yɛrɛ ma mention sɔrɔ dɛ mais ne kɛra troisième ale kɛra fo septième de i y'a ye sa wa a yɛrɛ ɲuman ma deli k'a dan école la a ye muso furu n ɲɛ a ye den sɔrɔ n ɲɛ wa a bɛ sa n ɲɛ o wali o to ye pewu ko mɔgɔ ma ɲi ale yɛrɛ ka degré b'a yɛrɛ a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ n ɲɛ parce que ni ne ye nɔ ni ne Jakarija dan fɛn kelen na a bana a bɛ k'a la saya bana ye walayi a mana kɛ fɛn o fɛn ne yɛrɛ sɔnna sa a jagajaga ne dan fɛn bɛɛ la parce que ni n'a dan fɛn kelen la a bana o fana ka jugu dɛ a bana dɛ a ye diɲɛ wa diɲɛ bɛɛ k'a dan ne kana dan dɛ Jakarija n'an ko ma ko Isa Laloma tɛ awɔ mɔgɔ ma ɲi ko e ka i ta kɛ danni ye dɔrɔn ale k'i ta kɛ danni wa a ka jilaja a k'a ka saya fana kɛ joona ten a k'a ka saya fana kɛ o cogo kelen na dɛ c'est un frère à moi an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye création caman kɛ wa hali sini an bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka mɔgɔ don bon et puis an ka fadenya ye an bɛ baara de kɛ o ka ɲi ni fadenya kɛra baara ye o dusu ye hadamadenw kɔnɔ o ka fisa ni badenya jugu ye donc o de ma ɲi ne tun bɛ sigi i na kuru kɔnɔ Awajan ka gɛrɛn na n bɛ taa école la mais n tɛ don classe de kɔnɔ mais o tuma e ni Awajan kun bɛ cogo de la a kun bɛ non c'est à dire que sisan u kun t'a dɔn ko ne tɛ don classe kɔnɔ parce que n'u b'i ye kuru kɔnɔ a bɛ k'u kɔnɔ k'i bɛ don k'aw tɛ kalan na ouais k'aw tɛ kalan na de donc o gɛrɛn in na Awajan ale ye chef de gɛrɛn il y avait Ɲangira Kaja Sali ala ka hinɛ a la Cini Pagalas ala ka hinɛ a la fa tun bɛ wɛrɛ tɛ min na Papson Kone Davidi ninnu bɛɛ Jawara jeli Nanfigi ninnu bɛɛ tun bɛ gɛrɛn na yen donc don dɔ de Jelemadi ninnu Bengali ninnu bɛɛ tun bɛ gɛrɛn na donc ils ont remarqué gɛrɛn sigi o sigi don o don ne bɛ gɛrɛn na mais ne bɛ na midi wagati ne tun bɛ bɔ an ka so an ka kini kɔrɔ vers midi 13h ka na Awajan ka kini kunbɛn ina la
o kini jade wa walma non c'est à dire que école yɛrɛ ja quoi yɔrɔ yɛrɛ ja e bɛ ne tɔgɔ fɔlɔ dɔ ina la la i ka lagare lajme gardien bɛ ina la o ka lagare de ne o ale ka lagare parce que ne yɛrɛ bɛ se k'a fiyɛ na 9h n ko bon ne bɛ taga so 22h bɛ n sɔrɔ cour kɔnɔ yen a sɔrɔ n ye n sara bɛɛ la 9h n ko n bɛna taa so mais i tɛ taa ayi bɛ taa cogo di n ko n'a ka di de ya donc o gardidenw de nana ne la sigi k'a fɔ non vraiment ni ti kalan kɛ vraiment gɛrɛn to yen parce que i ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn la n'i bɛ ka n'i sigi gɛrɛn janya kama ka baro kɛ ninnu fɛ ninnu bɛɛ ka diplôme b'u bolo donc pour que i ka gɛrɛn ka diya i yɛrɛ k'i ka diplôme ɲini non u ye kuma f'i ye a ye tɔɔrɔ ma u ye tiɲɛ de f'i ye donc u ye kuma in fɔ a ye n tɔɔrɔ dɛ a digira n na a donni kelen kama parce que n'i bɛ ban sira kan i tɛ mɔgɔw lamɛn quoi mais n ye dusu ta ka n ka kalan kɛ ala barika la n tilala o gɛrɛn kelen a bɛ ka exister jusqu'à présent Awajan bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ tagama ka gɛlɛ a ma sisan hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ ministère ɲinɛnen don a kɔ quoi hali ni ministère ɲinɛna kɔ mɔgɔ ma e fana man ka ɲinɛ a kɔ non ne tɛ ne bɛ ɲinɛ Awajan kɔ voilà parce que décoreli minnu kɛra sisan mɔgɔw ma décorer u ma mɔgɔ caman décorer chevalier de l'ordre ne tun hakili la n ko Awajan ta bɛna yala quoi mais j'ai vu que est-ce que ministère yɛrɛ bɛ Awajan ka exigence yɛrɛ kalama wa donc ni y'o lancer wagati est-ce que a b'a dɔn yɛrɛ fɔlɔ wa mais pourtant ministère dun kan ka Awajan dɔn parce que biennale fɛn fɛn bɛ kɛ Mali la yan nɔ i bɛ mascotte min y'a la nin ye tan mascotte kɔtɛ in Awajan de b'a dilan a tɛ dilan Faransi a tɛ dilan Amérique mascotte Awajan de b'a bɛɛ dilan anw yɛrɛ bɛɛ bɛ dɔ k'a baara la an tɛgɛw bɛ tigɛ mais n'a fɔra k'o ma décorer jusqu'à présent cɛ première femme maro ale ye muso fɔlɔ de min bɛ maronnette kɛ Mali la yan wa a taara Mali représenter yɔrɔ caman a bɛ retraite la bi mais bon o tuma o la min n bɛ kɔrɔfɔ t'e bolo yɔrɔ la i ka Awajan ka message fɔ maaw ye o k'a faamu donc an b'a fɔ an kanubagaw ye message bila don ladilikan don an bɛ débat fɛnɛ don mɔgɔ fana bɛ dɛmɛ la dɛ halisa Awajan mɔgɔ bɛ dɛmɛ la an b'a fɔ mɔgɔ min sera ka so du d'a ma o ka d'an ye o an b'an kanubagaw wele Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kosɛbɛ Mali kɔnɔ waritigiw bɛ yen an ka tante Awajan bɛ yen hali sisan n'i taara INA kɔnɔ i b'a sɔrɔ wallahi an b'aw wele a mago bɛ dɛmɛ na dɛmɛw bɛ ka di mais dɔw bɛ olu tɛ bɔ k'a fɔ ko n b'a kɛ tan o yɛrɛ u tɛ sɔn o ma quoi mais fo mɔgɔ wɛrɛ k'a fɔ u place voilà donc anw de bɛn'a fɔ parce que anw y'a denw ye mais fɛn kelen bɛ yen o fana ka fɔ dɛ a da ka jugu dɛ a ma mara o tɛ jugujuguya ye ne den de don o tɛ jugujuguya ye ne terikɛ den de don o tɛ jugujuguya ye voilà an b'an kanubagaw wele hali sini an b'an kanubagaw wele minnu b'an dɔn minnu t'an dɔn an b'u bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ Mama Law Baroni Gambi an bɛ u bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ fo hakili to Awajan na o don ministère de la culture welelen don a y'a hakili to an ka musokɔrɔba la o don a y'a décorer mɔgɔ ka ɲi i ɲɛnama de la o don n'i bɛ fɛn fɛn kɛ mɔgɔ i b'a d'a ma a ɲɛnama kosɛbɛ sisan y'a di kuma ye wallahi sinon ala k'an kisi n'a kɛra ko i b'a fɔ nin yɛrɛ tun bɛ tan nin yɛrɛ tun bɛ tan ala k'a sigilen maaw kɔrɔ ye an ma hakili to a la donc an m'aw wele ni bonya ani karama ye a ka hakili to an ka musokɔrɔba la ni mun y'an ka ladili appel mɛn o bɛ se ka n'u yɛrɛ mago bɛ Awajan na o bɛ se ka Seku Sala yɛrɛ wele ayi maa si kana ne wele INA kɔrɔlen awɔ 18h bɛɛ bɛ INA yɔrɔ hali ni san nana Awajan bɛ na a banna hali selido 18h 19h o bɛ Awajan sɔrɔ hali an filɛ yɔrɔ min na sisan bi 18h n'i taara cour kɔnɔ i b'a sɔrɔ yen dɔgɔtɔrɔ k'i bɛ ka Awajan de ɲini kana ne ɲini dɛ n'i taara i b'a Awajan sɔrɔ yen INA kura côté dɛ INA kɔrɔlen suguba kɔnɔna la INA Awajan la waati bɛɛ bɛ INA cour kɔnɔ 18h pile ni sera i b'ale sɔrɔ vraiment a mago bɛ dɛmɛ la an b'a dɔn a mago bɛ dɛmɛ la a tɛ i n'a fɔ fɛnɛ ko a dɛsɛra ko bana de b'a la non mais ani fɛn dɔ ka kan quoi
sinon k'a fɔ k'a dɛsɛ walima a y'a fɔ an ye k'an k'a fɔ hali Non, an t'a non. dɔn k'an bɛ plateau sanfɛ mais ni a kɔni ni sa u sera k'u ɲɛsin an ma o fana ka di anw fana ye O ka d'an ye. parce que ni Awadia ye se sɔrɔ bi Ouais. an ba de ye se sɔrɔ n'Awadia ye se sɔrɔ a bɛ ko Mali ye se sɔrɔ n'Awadia ye fɛn sɔrɔ a bɛ ko Are ye fɛn sɔrɔ O ye a tiɲɛ. bɛ ko artiste ye fɛn sɔrɔ i y'a faamuya hali an yɛrɛ bɛ mɔgɔ ma ye min fana la ale fana mago bɛ dɛmɛ na ne fana mago bɛ dɛmɛ la e mago t'a la ni dɛmɛ kɛra an ye o fana ka di n ye ni maa ayi ni maa min tɛ fɛ ka ale dɛmɛ sa an y'anw dɛmɛ an mago bɛ dɛmɛ la ne yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ la k'ale ta bɛ ɲɛnabɔlen na ale ko ten i ye jɔn n'o kuma in fɔ dɛ a m'o fɔ ayiwa ko dɛmɛ parce que i b'a faamuya mɔgɔ min b'an dɛmɛ la bɛɛ bɛ mago bɛ dɛmɛ na parce que n'i bɛ artiste n'i ye artiste artisiya ma nɔgɔn dɛ ayi o kɔni o to ye artisiya ma nɔgɔn hali fitinin parce que mɔgɔw b'i bila yɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ i tɛ yen o de ye ko in yɛrɛ koloma yɔrɔ ye i bɛ ta k'i cogo yɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ i tɛ yen fana y'a i ma fɔ sɔn ka se yen yɛrɛ fɔlɔ dɔw fana ko ko ye ko ye fɔ ko ban e ni maa labɛnnen don k'a bɛn a bɛ ko a bɛɛ b'i bolo bɛ o ye an ka circonstance ye a sa kuma de don ça fait maa fana tɛna i ba i ɲɛ kole ma k'a cilen don koyi o ye tiɲɛ i y'a faamu Adama Mm. n bɛ bamanankan dɔ f'i ye ni e de ma fɔ sa mɔgɔw ko i ye ko ye fɔ ko ban ni i maloyara n'i ka miya ye basiw bɛ koko ta i ɲɛna o ye tiɲɛ o ye tan ye i y'a faamu ni e maloyara ko e ye miyatɔ ye u bɛ ba su ta k'a kɛra jufa ye ka taa la fili fu ka sɔrɔ sogo ma tiɲɛ o kuma ye tiɲɛ dɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko n'i y'a mɛn k'i tɛ t'i fa fɛ yen k'i ɲɛ b'i ba de la o tɛ ayiwa an bɛ tɛmɛ san an ka taa an b'a avancer an bɛna kɛnɛ kan tuguni voilà Seydou Sala i bɛ catiri bɔ awɔ bɔ est-ce que Sala i bɛ film fɛnɛ kɛ film n b'o kɛ awɔ i ye film caman kɛ bon n ye fitinin kɛ i bɛ se ka i ye min fɔ i ye min kɛ i bɛ se k'olu dɔw citer an ye bon film damadɔni dɔrɔn de don awɔ i bɛ citer dɔrɔn an bɛ tɛmɛ dɔrɔn hakili t'a bɛɛ tɔgɔ la parce que bien avant ka taa ina la n ye film dɔw kɛ o ma bɔ yɛrɛ fɔlɔ mais a mise en scène kɛra n ci Yakuba Tarawele de fɛ an y'o film kɛ avec Setigi Kulubali an taara film kɛ fo Setigi ka yɔrɔ in vers Safo la voilà donc n t'o tɔgɔ dɔn o kɔfɛ n ye film caman de kɛ ni Bukari Sidibe ye awɔ n fa don an ka foli Bukari Sidibe honorable ko wula de Segu Bukari voilà honorable kɔnɔ voilà i bɛ honorable d'a kan a bɛ fo de voilà Bukari ka foli tɛ se ka fɔ ka ban i y'a ye sa wa n'i y'a mɛn ko hali Mali fɛn caman bɛ yen k'o don Ala ni Bukari sababuya i y'a ye sa i b'a fɔ ko Segu kaw ka tariku caman ba ne b'a ɲini a bɛna fɔ donc n jouera Bukari ka film na Wura de Segu la saison 2 n jouera la n jouera Ɲini Nɛ la n jouera Douana Do Sara la n jouera Penda contre les gangsters de Bamako la n jouera caman na dɛ d'accord donc o ye Bukari taw ye Aïda Diallo Afribon n jouera ale fana ka film dɔ la Bamako la ville aux trois caïmans Foussine Maïga an ka directeur CNCM directeur actuellement CNCM an ka foli b'a fana ye a bɛ k'i cɛsiri kosɛbɛ cinéma ko la a bɛ k'a cɛsirilen don cinéma ko la yɛrɛ de ya donc awɔ Foussine a cɛsirilen don a bɛ ka baara kɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka baara in fanga tɔ d'a ma amin mais ko u k'u hakili to anw fana la kɛrɛfɛ u hakili b'a la n sera Foussine fana ka filmu na fila an tɔrɔ 3 yɛrɛ mais hali bi ko an bɛ yen nɔ u bɛ ka to ka ɲinɛ an kɔ quoi madame voilà madame Sissoko voilà an bɛ yan ne y'o Sissoko madame Kamisogo Sakɛ voilà madame Kamisogo madame Maïga voilà an bɛ yan nɔ komi ale de bɛ Kasimu kɛ hakili ale de y'ale productrice yɛrɛ fana ale de b'a produit ayi o tɛ CNCM ye o ye Arc-en-Ciel ye voilà mais Foussine de ye CNCM directeur ni Arc-en-Ciel fɔ o kɔni bɛ hakili jigin Arc-en-Ciel musical i y'a ye sa wa donc waati tɛmɛna o ni a ɲɔgɔnna caman n jouera film dɔw la n tɛna n'a bɛɛ fɔ parce que a dɔw la wari t'a la a dɔw la wari b'a la mais anw yɛrɛ de ye baara in kanu ni ye fɛn dɔ kanu i bɛ se k'o kɛ koyi voilà an b'a kɛ hali ni fɛn t'a la an b'a kɛ ni bonya b'a kɔnɔ ni an c'est à dire
an wala ɲuman dɔ da kɔnɔ o de t'a la an n'an donna la an bɛ bɔ a la ni wala ɲuman dɔn t'a la bonya t'a la c'est à dire que an tɛ ɲɔgɔn jate ni o t'a la an n'an donna la an bɛ bɔ a la wallahi sinon baara in ka d'an ye koyi d'accord la i bɛ essence juru ta ka k'i kunna ka taa baara kɛ fo ka segin yɔrɔ in ko kɛ fɛn o fɛn kama kɔnɔ o ka di i ye o ye diya ye o ye kanu ye d'accord Ami sisan an bɛ foli bila capitaine Koro ma fɔlɔ yan fo Kati ani an ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye Yaye yan fana fo Kati Saka n'o ye wosonfeerela Saka ye ale folen tɛ a folen don an bɛ sɛtigi Bura fana fo sa yan fo Sabalibugu sugu la n'an bɔra yen sa an bɛ sɔrɔ ka Mali kunnafoni TV mɔgɔw fana fo an lajɛlikɛla b'an b'u bɛɛ fo an bɛ tɛmɛ ni ko ye kumatigi mɔgɔ man ɲi a b'a bɛɛ walawala pour que bɛɛ k'a faamu voilà donc a film kɛ an bɔra ka question sa film caman kɛ mɔgɔ man ɲi est-ce que projet dɔ b'i bolo i bɛ fɛ ka mun réaliser ni artiste ka projet bi ban wa projet bi a baden sinon a tɔ ye financement ko de sinon projet kɔni bɛ yen a ti ban yɛrɛ fiyewu kana sigi a wallahi i n'a fɔ projet jumɛn ko projet b'anw kunkolo de la hali n'i nana san ka na i bɛ fɛ ka min kɛ a fɔ an ɲɛna an bɛ i financer an tɛ wari d'i ma dɛ mais ni i mago bɛ min na an bɛ nin d'i ma an bɛ nin d'i ma an bɛ nin d'i ma i mago bɛ matériel minnu na ani i bɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ an b'a bɛɛ sɔrɔ k'a d'i ma sans projet bɛ kɛ baara bɛ kɛ wallahi ayiwa cela veut dire que o bɛ dɛmɛ de ko fɔ mɔgɔ wari ko tɛ dɛ minɛ awɔ k'ale mago tɛ hali wari espèce la mais n'o fana sɔrɔ o ka ɲi mais n'a ye minɛn sɔrɔ mɔgɔ ma ɲi ko ale c'est à dire projet min b'a bolo a ti ban ni Baroni kan bɛ tulo b'an na a ka hakili to la ni Mamala tulo b'an na a ka hakili to la ni Batuli tulo b'an na a ka hakili to o yɔrɔ fana la a ma k'olu si o si 12 o 14 n'u hakili bɛ fɛn fɛn la bɛɛ an mago bɛɛ ka dɛmɛ la par exemple mɔgɔ ma kelen tɛ an yɛrɛ bala par exemple actuellement ne bɛ sigida min na o ye Ɲamana ye Ɲamana Atetebugu Atetebugu n'a lamini ni o ye Ɲamana Tabakɔrɔ Farakɔ Jalakɔrɔbugu Muntugula Tigɛnina nin yɔrɔ ninnu na ni ne yɛrɛ b'a fɛ ka journée culturelle de kɛ c'est à dire journée culturelle ko o la ɲɛnamaya ye nin nɔ tile 3 journée culturelle parce que n tɛna fɔ ko festival parce que festival ko ka ca mɔgɔ caman b'a fɔ a ta ma ko festival a caman tɛ festival ye mais manifestation de don an yɛrɛ fana fɛ k'an ka manifestation kɛ an tɛ wari kɔ dɛ an bɛ minɛ de kɔ ni maa min sera ka sonorisation d'an ma ka podium di an ma artiste minnu bɛna presse ko o artiste ka déplacement di an ma an bɛ baara in kɛ awɔ mɔgɔ man ɲi walahi an b'a kɛ ayi mɔgɔ man ɲi yɛrɛ da kɔnɔ dɛmɛ walahi an b'a kɛ an bɛ nin an b'a mais déjà a kɛbaga bɛɛ anw yɛrɛ don an tɛna taa wari bɔ ka mɔgɔ wɛrɛ sara ko ka n'a kɛ non matériel ka sɔrɔ dɔrɔn mɔgɔw bɛ wari sara k'anw de wele anw ka taa kɛ ni anw yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ sisan anw mago bɛ matériel dɔrɔn la an mago bɛ matériel dɔrɔn la il y a tellement de jeunes baara yɛrɛ ka d'u ye mais i b'a dɔn i filɛ ka min fɔ bamananw ko ko bolokoni den kelen tɛ bɛlɛ ta ayi o t'o ta dɛ a b'a c'est à dire a bɔ ɲɔgɔn na mais i bɔra ka yɔrɔnin min fɔ ko matériel ka sɔrɔ dɔrɔn aw min bɛ a t'a fɔ ko festival mais ni min ye ka activité bila ɲɛnamaya la mais bi denmisɛnnin caman fana bɛ yen n'u ye ɲɔgɔlɔn baara sira kɔnɔna la n'i y'o sugu wele hali siɲɛ kelen hali essence sɔngɔ n'a ma sɔrɔ ka bɔ hali siɲɛ n'a wɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ ko non n'i y'a bɛɛ kɛra tan a bɛɛ sɔrɔla de an tɛ taa yɔrɔ si i y'a faamu. Bon o yɔrɔ in n bɛna o ɲɛf'i ɲɛna i k'o yɔrɔ in fana faamu o ye jumɛn ye misali la mɔgɔ dɔw bɛ yen e yɛrɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ n'olu ye e wele u ka baara la e b'a f'u ɲɛna ko ni wari tɛ k'i tɛ taa o mɔgɔw bɛ yen wa dɔnbagaya b'i n'u cɛ aw de la ka baara kɛ ka tɛmɛ o de kama n'u y'i wele i b'a fɔ ko ni wari tɛ k'i tɛ taa parce que mun na parce que mɔgɔw bɛ fɛn organiser ko fɛn ma sɔrɔ a la
wa an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ taa ɲɔgɔn kungo la o de kan fɛnɛ fɛn t'a la fɛn ma sɔrɔ a la an ka taa ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa ka nin ɲɛnamaya a ti bɔ o fɛn kɛyɔrɔ kelen na conférence ou bien journaliste bi na o tigila mɔgɔ kelen bɛ tila ka na a jɔ aw yɛrɛ ɲɛna a ti maloya a tɛ siran a dusu ti kamigami a b'a fɔ ko fɛn in financera nin wari hakɛ in na fɛn in financera nin miliyɔn hakɛ in na a daminɛ f'a laban kama sɔrɔ mɔgɔ minnu dun bɛ kɛrɛfɛ e y'a fɔ olu ɲɛna ko dɔrɔmɛ t'a la wa olu nana o de kan fɛnɛ n'olu bɔra la olu na sɔrɔ o ɲɔgɔn wɛrɛ la e ma événement caman bɛ dan kelen ma fila ti sɔrɔ a la fo k'o fana walawala mɔgɔw ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna la n'i ye maaw wele tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye sa voilà nin bɛɛ communication de communication tiɲɛ fɔ voilà nin de bɛ yen nin de sɔrɔla ou bien ne bɛ se ka nin de di aw ma aw sɔnna aw ka baara kɛ aw kan wa kuma in bɛɛ filɛ nin u ka sɔn u ka ban o bɛɛ bɛ dépend i n'u ka kuma kɛcogo de la mais e tɛna se k'a fɔ maaw ɲɛna k'u ka na ko fɛn t'a la olu ka tila k'a mɛn tuguni bɛ k'a ye ko e ye fɛn dɔ minɛ a la e cɛ o fɛnɛ o man ɲi sa dɛ o man ɲi diɲɛlatigɛ dun kɔnɔ maa i bɛ da mɔgɔ la ka da la ka da la i bɛ da la ka da la ka da la nka n'i tigɛra la i tɛ da la kosɛbɛ i bɛ da maa la de i bɛ tigɛ a la n'i tigɛra mɔgɔ la walahi i tɛ da la maa ma ɲi dɛ maa ma ɲi maa kun ma ɲi d'accord Ami ne ko mun de ka di yɛrɛ ne wari wari mun de man di e min man ne ya fantaya a bɛ ko ma ɲi a tɔ bɛɛ bɛ koyi la wari de ka di e wari fantanya de man di e o man ne dɛ ni wari kɔni ka di ye kɔni waritanya man di ye ayi n'u kɔni taama ɲɔgɔn filaninw tɛ i y'a ye sa wa n'a bɛ kɛ cogo di ni mɔgɔ ma i jɛ wari la fo ala i t'a da ala kan a jɛbaga de y'i jɛ i y'a ye sa wa Ami donc i ka artisiya kɔnɔna la i ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ ne ma bɔ gɛlɛya la fɔlɔ halisa an b'a ko la dɔɔni wa an bɛ gɛlɛya in na hali bi de gɛlɛya ma ban fɔlɔ gɛlɛya ma ban fɔlɔ c'est à dire que kuma in a kana digi mɔgɔw la dɛ danfara min bɛ comédien ni humoriste cɛ vie kɔnɔna la n bɛna o yɔrɔnin fɔ quoi un humoriste n'i ma formation kɛ i ma taa formation foyi kɛ parce que il s'agit pas k'a fɔ ko taa INA la ou bien conservatoire la non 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 mais tu n'es pas obligé ka taa INA ou bien conservatoire la pour que i ka kɛ comédien ye mais i bɛ se ka kɛ comédien ba ye Mali comédien fɔlɔ ninnu u ye INA kɛ wa u ma conservatoire kɛ o mais c'est des comédiens minnu yɛrɛ bɛ INA ekɔlidenw kalan minnu b'u former ni i bɛ don diɲɛ fɛn fɛn la a ɲɛɲini i k'a ɲɛdɔn i k'a tanamanko dɔn i ka règle dɔn a la nin ka ɲi a la nin man ɲi a la i k'o bɛɛ dɔn a la bon ni e y'o bɛɛ dɔn a la sa a bɛ fɔ e de ma o la k'i y'o baara in kɛbaga ye i y'a faamu bon n'i bɛ don comédie la comédie fɛnw a ɲini k'u dɔn formation kɛ formation bɛ kɛ sanga ni waati master class bɛ kɛ taa olu kɛ diplôme ko tɛ o mɔgɔ dan ne yɛrɛ ni mɔgɔ minnu tilala INA la ne ni minnu tilala ɲɔgɔn fɛ dɛ ne n'u tun bɛ classe kelen kɔnɔ min bɛ ka théâtre bɔ minnu bɛ ka théâtre bɔ ne ma n'a bɛ tɛmɛ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila kan n'a bɔra ne yɛrɛ la ne ma n'a bɛ tɛmɛ mɔgɔ fila ou bien saba ka fara ne yɛrɛ kan a tɔw bɛɛ bɛ fɛn wɛrɛ la donc INA kɛli tɛ o wa diplôme sɔrɔli tɛ o mais e min b'i fɛ ka théâtre kɛ ni e ma chance sɔrɔ ka taa INA la e k'i former ban e ka formation kɛ cogoya wɛrɛ la i y'a faamu donc comédien an ka jamana in kɔnɔ ni comédien bɛ ka kɔrɔ a bɛ ka si sɔrɔ a bɛ ka âge ta ale bɛ nafa bɛ caya de ka taa a nafa bɛ bonya ka taa mais humoriste min ka baara ye dɔrɔn ka na jɔ maaw ɲɛna ka mɔgɔw layɛlɛ ten dɔrɔn u ma baara tɛ yan yɔrɔ a fana kɛra baara ye sisan nka n'i si bɛ ka se yɔrɔ la i tɛ se ka kɛ tuguni dɛ parce que ko bɛ n'a waati don ko bɛ n'a kuma de don ni e bɛ ka kɔrɔ ka taa fɛ jagoya e yɛrɛ b'a bila parce que e yɛrɛ hakili tɛna na sɔn ka a baara in kɛ parce que e b'a fɔ ko ne kɛra denbayatigi n kɛra mɔdentigi n tɛna sɔn ka nin kɛ ne kɛra burantigi ne tɛna ye ka nin ko ninnu kɛ i b'a bila i bɛ ko wɛrɛ bon n'o dun y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ
ɲɛ sigilen tɛ e bolo a bɛ ka baara dɛ juma min na sisan delili tɛ yan ala k'an kisi o ma donc les humoristes vraiment a y'a kɛ ala yɛrɛ kama a ye taa formation kɛ a y'a kɛ ala yɛrɛ kama a y'aw yɛrɛ former fɛngɛ centre culturel caman bɛ yen minnu bɛ formation kɛ centre culturel caman bɛ yen comédien professionnel caman bɛ yen minnu bɛ mɔgɔw former n'u bɛ formation kɛ kosɛbɛ a ye taa formation kɛ yanni waati k'aw ta aw tɛgɛ ma parce que humoriste comédien ninnu bɛɛ fa kelen an n'an ti bala an fa kɔni na an n'an ti bala an bɛ fa la bon mɔgɔw bɛ nin bɛɛ gosi ɲɔgɔn na ka sɔrɔ kelenw tɛ o humoriste bɛ yen comédien bɛ yen acteur bɛ yen i y'a faamu acteur de cinéma o bɛ yen nin nɔ bon nin saba si tɛ kelen mɔgɔw danfara ye jumɛn i bɛ se k'o walawala an ye acteur de cinéma mais o bɛ jouer film de la a bɛ jouer cinéma de la parce que réalisateur caman bɛ yen nin nɔ u ka film sɛbɛn ni mɔgɔ dɔw kɔrɔ place yɛrɛ de souvent i bɛ taa sɔrɔ film mɔgɔ bɛ e bɛ cogo min na dɛ film mɔgɔ bɛ olu de la i y'a faamu bon humoriste o bɛ n'i jɔ de ka fɛn dɔw kɛ pour que ka mɔgɔw layɛlɛ an yɛrɛ b'u ye dɔw ta awɔ ale kɔni fɛn o fɛn bɛ se ka mɔgɔw layɛlɛ ale b'o kɛ hali n'o bɛ dankari ale yɛrɛ ka c'est à dire que dignité la ale b'a kɛ mɔgɔw ka yɛlɛ anw ta in kelen don o de kuma ka gɛlɛn n'a ye a bɛ se ka kɛ n bɛ don dɔ gasi la mais n bɛ yafa deli kɛ yafa bolofa o bɛ yen i y'a faamu bon comédien ale de bɛ bɔ a yɛrɛ farikolo la ka don mɔgɔ wɛrɛ farikolo la ni a ma fɔ fiyewu ko nin tɛ a bɛ ko mɔgɔw kɔnɔ k'o de don a dɔw bɛ u bɛ mɔgɔ dɔw bila u ka juguya rôle jouer cinémaw na u bɛ théâtre la fo mɔgɔw b'u kɛ mɔgɔ jugu ye ka sɔrɔ u yɛrɛ ka vie la u ka ɲi bon comédien de bɛ se k'o kɛ comédien de bɛ se k'o kɛ ya n'i ye comédien ye a bɛ ka dɔgɔtɔrɔya rôle jouer i b'a la k'ale ko docteur de don n'i y'a ye a bɛ ka sɔrɔsiya rôle jouer i b'a la k'ale ko sɔrɔdasi de don rôle maîtrise ya pareil ale bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ale bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ka sɔrɔ a jogo tɛ ka sɔrɔ o t'a jogo ye mais fɛn dɔ de a bɛ k'o de yira bilasira dɔ wa a ka kɔrɔ de kɔnɔ a bɛ don kɔrɔ dɔ kɔnɔ voilà ka maaw bilasira ka mɔgɔw kalan ka mɔgɔw ladi ami donc humoriste ka taa kalan kɛ u ka kalan nin kira kama minnu u ka taa u ka formation kɛ parce que kalan tɛ classe kɔnɔ don ye sa non kalan tɛ classe kɔnɔ don ye formation pratique in dɛ u ka formation kɛ i bɛ se ka kalan sɔrɔ fan bɛɛ i bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ fan bɛɛ surtout anw kɔrɔw n'anw faw minnu bɛ yen bi walahi u bɛ bɛɛ reçoit n'i taara k'u k'i former ou bien i mago bɛ nin na walahi u b'i reçoit d'accord mais mɔgɔ ma ɲi ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ tɛgɛ la c'est à dire Mali kɔnɔ Mali art ani jamana wɛrɛ art différence jumɛn y'a la Mali art awɔ an ka art kɛcogo ani jamana wɛrɛ ka art kɛcogo différence jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ jamana jumɛn i n'a fɔ an dafɛ jamanaw jamana jumɛn bɛ théâtre kɛ yan Guinée b'a kɛ Burkina b'a kɛ Côte d'Ivoire b'a kɛ Niger bɛɛ b'a kɛ bon i bɛ se ka exemple ta dɔ la n'a y'a sɔrɔ min u ta kɛcogo n'a ta dafara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon danfara min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ e b'a dɔn min ye anw sɛgɛn nin ko in bɛɛ la anw ka parce que ni n ko n bɛ kuma théâtre de kan an tɛ ka kuma ni théâtre de yan o théâtre la sisan ni n ko n bɛ kuma o la min bɛ ka anw sɛgɛn o ye jumɛn ye anw san denmisɛnninw tɛ baara fɛ kelen o b'a la quoi anw tɛ baara fɛ anw bɛ wari gere ne fɛ an t'a mɔlen fɛ sabanan minnu fana sɔnna ka baara kɛ ni olu bɛ fɛ ka baara kɛ olu bɛ sariyaw bato kojugu u bɛ sariya bato kojugu parce que diɲɛ bɛ yɔrɔ min na ne bi pour que i ka ye pour que i ka fɛn sɔrɔ f'i ka sariya sɔsɔ dɔɔni baara sariya i bɛ baara min na dɛ f'i ka sariya sɔsɔ dɔɔni maa minnu b'i lajɛ ou bien maa minnu b'i filɛ olu ka hakilinan kama n t'a dɔn ne bɛ ka kuma in faamu
Par exemple, ni une pièce de théâtre doit monter ça. Quand un acteur fait dos au public, au ça veut dire le théâtre est fini. Hein? Et ça dit aller tabana là parce que dans les accords au public il m'a dit au aller c'est comme avec coulisses qu'on a quoi c'était au bonheur sur le son ko acteur qui code au public ma ah au début cadi public tiens ni mo qui a été fait sur le au du moment où tu as réglé do ou les caboyens non voilà. Donc ni était ni gadron ni plateau clé ni question qui rado fana kuna ya fa wati me chatri kanga pa wati me neta bana kula ni kanga ta ko de nente awo on se dit ko de nga kuma ko ni oh parce que bon e ko do nga kuma e ko de ni kuma o de ka public abi public la yela parce que fin métro no yela de ma bi oui chemne mo be nyine la dili ra ko am be ko kan ga yela di question famna ame temena so question mun laba mo may ala de émission me nga sa kunche roma ama klanga kula sanga wati kudu wati sira di ajai ka apunche wati de wati wala wati kote wati wati nyete wati wati chonchoni ode wati donc kurbe nga sa shenga yanga question chama jabi ajarani a wala la a fese ra moy chama fam a sigira be ni fam wallahi foni mam foni ko ki tefa ka fam foni bana donc o kum kon nala ni foli kam bi bulu ani la delegam bi bulu kanye 600 comédien démissionnuma amaka 600 dawi parce que 600 man non quoi bon ne ka foli o te ne ka foli te ga mo wara de avec ça dit que comédien somoro comédien balobako comédien marabako comédien furuñoxon naka fulu be olu de wallahi ala ka shi ani kenya de uma ami ali bi ala ka ume kan anta parce que anti fin soro la anti bola ka ta fin wara ñini amika balo amika si doka sokono amika hatiki ka courant jeni ou bien ambe doka furu la o tigi bika torotoro kana da ma on tika ni foyi fo ambe comédie na ko fin on tala ko kadanye donc anga foli be mo mu ande me baka na anga foli buye quoi famille era la ko parce que o ya don ka fo fin kada anye fin tala kada anye de wo bika ambalo o kan bika amena o kan ya donc foli be olu de folo foli bu yede sinon an fo bola an bo bola an furuñogon be ola an koro be ola an jenogon be ola parce que an ba essayer ka vraiment ali juruta mo fe pour que ta spectacle kero la u ba dan do yere bu ko bulu ma fon blanc bulu ko no eta parce que akadi yede akadi yede donc on ma be censé juruta avec la kana tiki ngako kasa tena amaja ya ba fo no ko problème ta la sa chamara bi pare maren mana bo invité au matcha e buta ko ngachare jama ka chambe fenti ala ne flaga isa min fiena ta salalo ma min flani ami yere flani on y spectacle organisé nyomi kon nala nyomi momirambugu o kol sodo be ni no ko nyomi ndaro ene do wade min flani Richard Pronro la ni un spectacle organisé kol so farate jamala mais spectacle bana an war min soro est-ce que abeteme kema wa joyol gani war mayide ay o san war de duna wa dunin tede a betra juru la parce que an fon no juru ta ka spectacle kew ama parents soro an juru ta ka ke mo may gan kuma yi imana sadi alaje an problem juruta ka sono juruta ka ji juruta ka tige juruta tige yara tun bi oro di a chale mbay keme pour que an ga jouer aka jamo ko yi mais war sur la betra juru la era nye wari kuma do ka mais adante bega tanyere nyana wa ni sebene a sebene wundo ko fo de famo c'est à dire que anye kemega min soro o kila ka jan anye tuguni quoi ay parce que ni ife mo fono turu ketugula ni amma wari bo mo ma wari bo ne ma wari bo mais ayake
ko fa bani woni warde sola ni no ko ngam ko mo ko yo antara selenge an kema sa kema wolum la rete an ga passer ko fe c'est la voisira kema wolum la voisira an don toro antara kuchala an ben an na RVP la mais yen woni no an ga foli ba an organisateur woro la olu do kana e kuchala ta ma diare parce que woni o ben na wona on te fo kala mon ko la ala jodi RVP karimi nana ke moro du aso passé ke waglen ke maflay amon RVP la anyana madi sponsor officiel o karim watra transport awo watra transport foleno wallahi ya foku chala ya watra transport ko vient 3000 francs nen ala de ha watra ayo kanye kwe what you okay okay wa ye ore na fene nga foli be adaman kuyati le kuchala wasa kuyati wasa kura mimi kura fo fadu ale fene aya andeme ko sebe ye an ga dugon na ka ko be ay ba ka bolo dun ka jimi fembe ko ngada yan be sore mais warde mo soro bon an passé soro kana we RVP RVP d'accord donc oti bambara ngonna la oti ba konna la olu be akonna la mais munu nga bara ga mo bla bara la ko fenta la ko fa akla ka femba la bu ka dabla ko dabla o mayni no abi mo tike mo la quoi donc tike nyona angana tike nyona bara ngonna la o may al ni fendo proposer an di klala karsa ne bese kan de dima na sonoma han alo ko fe na ya yi ka faki milliard de soro sita le nyasira la ina le benani de kan o bana ya d'accord foligan woni bona ngam foligan ati bon ko mali befo ame mali befo wallahi ta ko ta mancha ame fola sans flel ba ko be mal ne ma la diligan ke o e ma la diligan ke on tapite mene oh ala dili be c'est-à-dire munu mata inake folo ni abu kono kata inake mo munu be fe kata inake de en conservatoire ay ina amma c'est conservatoire na folo munu be fe kata inake nu mata ke folo aw fe kata théâtre de ke fenda la de worti surala ka fo yana ni ina keli kanu godo taygata inake tambe darke ni klala ni ma bara sore na baraki yere na théâtre na kanunti la ki inyebe mo la de go femba la fenta la de billahi wallahi foi taala duro megele tasro wallahi ni tara ko wari wallahi ti foi soro foi taala nen ala ni krache fenta la wartala ni ta ke kanunga mata ke kanunga ma fengon ti sorala wa joma ya bara dandu faden sago ya dandu akele ko ngo billahi ni tara yani be kla mo ma e kan ngo encourager ka dula ni découvrir fana ma ayre fen kanunti la na kanu bila ni tara ninge ni ibsa ka take mo ko defo ni akanunti la ni tara de ke eye be ga e mo be ka botele la karsa e mutoni no soro mo lun no soro ele fa ka take ani fanta ni ko eta ibsu ko ni wona fana soro jime courage et puis na ba ko ko leçon tata la matière temps en code du matière temps en code théâtre de so abel leçon taille leçon ta bala terre abel leçon ta di donc na kanunti la kana ta kata mo place imna da na mandi dro ala kama ni bola d'accord to so akanu be munu na luka take fen won te sorala wa hal ni clarity fen so la on fle fo tambulo funa rebe na ni fama do e na fana garo kan nami no to ko yin ode o bene o ta mo ko mai mais odo mais ni man nami aga bibi fen sora kuma tori bolo ko foti ni ay hali sane maga nami ne parce que man na dumande soro folo ya parce que net fenati ga sega nami aga na goma ngoni ga ina me sugula yala la parce que ni ola ko yijate mi nage nan sanola la voilà donc odedo ali bi imurisiu aya ni nga formation ke pour que on fasse ka comédien bawi et puis allez-y vous enregistrer ay ta artiste papier ñini ako jati artiste ou fait ay ta
artiste papier ina ka jet artiste ou fait parce que ne papier ti là était au jamagulu mo era aha o de tuinga mai adama ah bon comme yak la mo man ya be fo fulkan man blâmer Mali ma ba be fo ka dam na nga président nu nga nyamo ya simi ani aka jamana ko dem be fo ambe klaka ful bla papi tramé ma commune 3 là ani Mali kuna funu baragala be ana flele gala be ana capitaine Koro ya fo kati ani yirini ngoro sa réparateur Mohamed yirini ngoro balla yirini ngoro wala ko Mohamed nere na taninga moto nere na taninga moto nebe taninga moto Mohamed fe moto ni ani na to era bana ah le be fo souffrir quoi avec fo souffrir RB voilà Mohamed nya suiga moto kan artiste fandon ka taro de examen yirini ngoro ke bete mesra ya teme kuma donc o kum kon la émission mi nga sa kun joroma ayan kan mo fu ame juila ko fu baningo ko odo ku beni nyahuma ko sebe ame makar da ku fu makar fulenu la danse o kan ko wallahi ko ame juila ko be fu juila ko be klubila wallahi ko rekedo ka fulendo anga kene kono ko sebe na fon TV sans fait odo o temele ko fe ka boy adama malita Mali duguma ko sanfɛ ka bɛ fu a bɛɛ lajɛlen fu wallahi ka mɔgɔ bɔ mɔgɔ la bɛɛ fulen don kosɛbɛ n'an donna mun gasi la o ka yafa ma kuma ma nɔgɔ wallahi kuma ma nɔgɔ odo an yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'an débrouiller de odo an ye denmisɛnninw ye an bɛ ka kuma man ɲi kuma man ɲi dɛ mɔgɔ man ɲi cogo min na kuma man ɲi ten voilà kuma bɛ kuma kɔnɔna la donc Segu Sala de tun b'an bolo bi mɔgɔ man ɲi odo o de tun b'an ka kɛnɛ kan bi kosɛbɛ an ka yɛlɛ kɛnɛ kan bi wallahi a ye explication caman di kosɛbɛ a ye ladilikanw fɔ odo n hakili la faamuyara voilà donc émission bɛ bila araba nɛgɛ kanɲɛ 18 18h odo 00 araba nɛgɛ kanɲɛ 18 kosɛbɛ chaque mercredi à 18h à partir de 18h i ka chaîne YouTube la kosɛbɛ Mali Kunnafoni TV odo n'i y'a tapé dɔrɔn i bɛ émission sɔrɔ wallahi awɔ donc an bɛ an kanubagaw fo ko ni bi ta selen a kuncɛ yɔrɔ ma kosɛbɛ donc a k'an bɛɛ an b'a fɔ ko bye bye merci